ye jabaraniso ye min ni a cɛkɛla bɛɛ lajɛlen hamina ye fɛn min ye o de ka se ka kunnafoni jɛlen ni ka o di aw ma sanga a n'a ka wagati an ka bamanankan cɛ ye ale la an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko bi ye avril kalo tile 3 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya koɲɛ olu ma ni o ye colonel major Ismail Wage ye kunun tarata donya a y'a laɲini fɛn min ye ancien mouvement signataire de l'accord pour la paix a maaw ye k'u kana ni an ka jamana ka bolimafɛn ye teliyala min ni a bɛ u ka bolo kan yani avril kalo tile 15 nata cɛ san 2024. Lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ n'an ko ale ma ko AYM ni an ka jamana marabaaw kɔni ye ale filen kolonci ni ka a da kolonci ni o yɛrɛ ma kɛ AYM maaw olu yɛrɛ fɛlako ye a ma bɛ t'i jɔ maa 100 bɔɲɔngo minnu ni olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ma jaw ye nka maa damadamani bɛ yen nɔ n'u ma bɛ t'i jɔ maa 16 la olu kɔni bɔra ni ka kunnafoniyaw di AYM ale cili ko o kan o hukumu de la sa fɛn min ye nin maa 16 ninnu ye kɔni sa u somɔgɔw ka fɔ la olu kɔni tunnen don nin wagati na taayɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni ma dɔn u la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa dɔw yɛrɛ ka ŋunuŋunu kan fɔ la ko fɛn min ye parti politique maa dɔw ye k'olu de kɔni tun kelen don ka u sen don AYM maa ninnu ka ko la walasa ka se ka jamana ni ka ale yonboyanba. Etienne Fakaba Sisogo min ni ale kɔni taara kasobonba o la marisi kalo tile 27 san 2024 ka sababuya kɛ ko jamana dafiriko kuma kɔni o bɔra a da kɔnɔna la min ka se ka jamanadenw hakili kɔni ni ka o wasuwasu o kɔni u y'a bɔ an ka faba kasobonba o kɔnɔna la ni ka a bila ka taa jɔ i la kasobo o la. General Gamu ni ale ye Kidala marabolo o ɲɛmaa ye a ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko cakɛyɔrɔ ɲɛmaa caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔ olu la ni maa yɛrɛ kɔni tɛ u taakun yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔn wa u taara wagati min na sa o fɛnɛ kuntagala o janyana u ma se ka fɛn fɔ fɔlɔ nin wagati in na fɛn min ni ale bɛ faamuya a y'a yira k'a fɔ ko yani avril kalo tile 17 nata cɛ san 2024 ko maa o maa bɛ yen nɔ n'i tɛ i ka cakɛyɔrɔ la bɛɛ ka segin ka na i ka cakɛyɔrɔ la. Sitaban ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la fɛn min ye buramukaw olu fɛ yen nɔ ye u ka sifinakaw kɔni farala ɲɔgɔn kan avril kalo tile fɔlɔ san 2024 ni ka sugaro kɔni ka o di u ka misiriba ale kɔnɔna la ni o ye Burema misiri ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu yɛrɛ bɛ wele ko génération en défi de Burema o ye musaka min ni ka o bɔ ka don sugaro la ale bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari 150 o bɔɲɔngo la misiri 14 ka taga se u ka arajo min ka surunya o la o wɔɔrɔ ale ni fɛn min ye u ka sigida 9 dɛsɛbagatɔw bɛ a kɔnɔna la sugaro in tilala olu ni ɲɔgɔn cɛ sunkaloba in ale hukumu kɔnɔna la. An bɛ taa mutikaw olu fɛ yen nɔ u ka sigida bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Komogela de ale sigida o dugutigi kɔni ale cɛsora maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ a ka so yɛrɛ kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ k'a kɛra marisi kalo tile 29 tɛmɛnen u ka bakɔfɛla yɛrɛ o la serew olu ka fɔ la ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min na yɛrɛ sa maa kɔni ma kɛ ala ye ni ka a dɔn fɛn min ye dugutigi in yɛrɛ kɔni ye ale ta yɔrɔ kɔni o ma dɔn wa dusukun fɛnɛ o ma dɔn a ka denbaya kɔni tɛ fosi dɔn a ko la. Dugu bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Dore Tegere ale bɛ Subala sigida la Subala ni Dore Tegere bɛ bankasi o lamini na bingani wale taara maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ avril kalo tile fɔlɔ o sufɛla la seere olu y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na a ko kun yɛrɛ kɔni o ma se ka dɔn fɔlɔ bingani wale in kɔni taara ka finti gansan maaw ni ka olu sɛgɛrɛ min dɔn dɔw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda yɔrɔ wɛrɛ kan. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ Tunga lafiya bolo banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,100,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ
ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa ko kan kibaru la n'an taara ko kan kibaru la an b'an kunda Senegal jamana ale kɔnɔna kan a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin wagati in na Senegal jamana ɲɛmaa kura kɔni ale sigira kunu avril kalo tile 2 san 2024 o kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛmaa kura ni o ye Basiru Jomaya Faye a ye layidu ta jamanadenw olu ɲɛkɔrɔ min ni a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna jamana kɔni ni k'a don a sogo n'a golo cɛ Basiru Jomaya Faye si bɛ t'i jɔ san 44 na ale bɛna kɛ Senegal jamana ɲɛmaa duruna ye kabini u ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o ta san 1960 sigili baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen o kɛra Jamianjo Dakari ore o masurunya la Basiru Jomaya Faye a bɛna san 5 ni ka o de kɛ fanga la Macky Sall nɔ labilalen o kɔfɛ Macky Sall yɛrɛ si bɛ t'i jɔ san 62 la min ni ale ye maa 18 ni ka olu de mara san 12 o kɔnɔna la Senegal jamana yɛrɛ kɔnɔna la min ni ani Faransi kɔni jɛra ka jamana ye ni ka ale mara jamana ɲɛmaa caman olu tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la Nigeria jamana ɲɛmaa ale tun bɛ yen nɔ ni o ye Bola Ahmed Tinubu ye ni ale ye CEDEAO fɛnɛ ɲɛmaa ye ka taga se fɛn min ye Mauritanie jamana ɲɛmaa fɛnɛ ye ni o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye ale tun bɛ yen nɔ ka taa se Gambie jamana ɲɛmaa ma ni o ye Adama Barrow ye Guinée fana jamana ɲɛmaa tun bɛ yen nɔ ni o ye Mahamadi Doumbouya ye ka taa se Guinée Bissau fana jamana ɲɛmaa ma ni o ye Umaro Sisoko Ambalo ye wurandenw ka ministre ɲɛmaa fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la a bɛɛ la sa anw ka jamana kɔni ciden o kɛra Maliki Jawu ye ni o ye CNT ɲɛmaa ye to Senegal jamana ale kɔnɔna la hali sisan nɔ lɛrɛ damadama o kɔfɛ ni jamana ɲɛmaa kɔni ale sigira o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a y'a ka danaya ni ka o ta k'a da Ousmane Sonko kan ka ale kɛ ministre ɲɛmaa ye. Ka to Senegal kunnafoniya ale kɔnɔna la ale sisan nɔ Macky Sall kɔni ale kɛra Senegal jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye kabi kunu avril kalo tile 2 san 2024 a yirala k'a fɔ a ye jamana ɲɛmaa kura ni ka o sigi min ye a nɔ labila o yɔrɔ bɛɛ la a ye pankuru ni ka o ta ka i kunda Marɔku jamana o kɔnɔna kan. An bɛ taga Côte d'Ivoire olu fɛ yen nɔ kunu avril kalo tile 2 san 2024 olu kɔni sɛbɛnfura bɔ ni ka a cari k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye yalayala feerekɛlaw ye ale ni gerebudenw fo ka taga se wotorobolilaw olu ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka yalayala gidɔrɔndakɛfɛlaw la o bɛɛ lajɛlen kɔni balila u ka faba o kɔnɔna la. Yan'an ka kunnafoniya an ka o datugu sa an bɛ ka surunya Laylatul Kadri ale ɲɛnamayali o la min ni a bolodalen don ka juma nata o sufɛla makɔnɔ Zawiya Tijaniya Ali Imanu Bilayi Sheikh Haruna Sangare ale ka Zawiya ye u kɔni kelen don ka weleweleda ni ka o bila bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko juma su avril kalo tile 5 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 21 o wagati weleweleda bilalen don bɛɛ ma bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Banankabugu Bole Sema ale la Sheikh Haruna Sangare ka yɔrɔ la wajulu belebele o bolodalen don ka ɲɛsin fɛn min ye latigɛ su ale ma aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ fɛ ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ latigɛ su ale kunkanko la o tuma la an k'an kunda Sheikh Haruna Sangare ale ka yɔrɔ kan walasa ka se ka jɛ ka su in ni ka ale ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ala k'an si jɔ ni ka a don o makɔnɔ. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.